Alamani sonche kuna dashi tuko tawakali tu. Adama dumi son katlaki kuna da tawakali tu. Alamani sonche kuna dashi tuko tawakali tu. Jongi jigi de kadalima sayi tawakali tu. Alamani punya dogo yashitu ko tawakalitu. Adama dumbi punya ningatlaki joya tawakalitu. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est Canada, ni États-Unis, Corée, Gabon, trop. Eh mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est Canada, ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo ko tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, Fieu, Foaka soro, Ie Banani Kadon Nakari, Meme Gasabe Gasaka Dangarika, Adamaleka Yinamayala, ou Kalaka Mo Farikola, ou Tinye fieu gasoro iye la kolso nyuma segere afle awkoro École de santé Kaladiata na Bolofara Chama Institut de sciences médicales Gore on veut pas ya kalabankuba femiye santé bara nyuma yesa nimbala dere beke École de santé na Bolofara Chama la École de santé Kaladiata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctorat siraka meme segalo ka fo o ka démission ga futina yelenye o pela dere be kala ni la kolso daga bana nuna o go Bolofara de flani cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katafara matronica. Nimpala de l'État École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la qualité, ani la qualité zoma, aya sefa jona, aka la qualité inzegere. Yoni jemaka chaya. Utogole de clan on veut Kalabanguraya, hôtel Wasulu Kofet de Choi, Walikele Negatiu Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan. Kalan yesini. Dugutigi, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko dima, fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Ye wari soro? Onyena. Tiens là. Koni sama be maminye. Kongomi ti goshi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A songo ka nokoni mali wari ci sira be. Depo e fuye wari be ci funi application e. Wa bosara e musaka fitini ye. Sama mone jini kurambe sara na e kredi u beta na e sani fere beke na e. Sama mone ni ya mali ya taye. Aya shifle kan galumbonda. Bismillah, anga jamukan kenekan. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fon tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw klukan. Jamana chakedaw, bararo privé ou. Inafo, banquiou, microfinance ou, hôpital ou, laboratoire de santé ou, agence de communication
presse écrite, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoni Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw Fei. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fɔmni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar es Salaam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar es Salaam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Alamani bonye dogo yashito ko tawakalitu alalla o ko sonye njigi semme fama alalla tawakalitu alalla wayengo yebeto dalima sabullo tawakalitu alalla baba jose trawele kejiki alade koro amba bela jelen fo juma ale selu timoko ɲuman ala ye o yirana ala ka su hɛrɛ ala ka o di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ye bato minnu kɛ ala k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ bi ye juma ye octobre kalo ale tile 25 ye bi ye san 2024 médaille u bonya taara da buye kɔrɔ ɲɔrɔnkaw fɛ yen maa minnu tun b'o kɛnɛ kan an na o ɲɛfɔ aw ye Ismaël Wage ale kun taara garabaliw lajɛ yanni olu ka datugu maa minnu bɛ yen ni olu ye Seko Jɛk maaw ye n'olu sigilen don sa ka se ka sanji ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ olu y'u ka laadala ɲɔgɔnye kɛ kunungo ɲɔgɔnye in a wolola mun na ni maaw kan k'u kɔlɔsi min na hali bi o ye maa minnu bɛ badabolow fɛ ko olu kɔni k'u hakili t'u yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔni tɛmɛnen na sa sanji ale ma na kosɛbɛ nka min ye baw ye olu falen don kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw ye magistrat fini kura bɔ min bɛna sa u yɛrɛ fɛ ka dilan u yɛrɛ fɛ olu bɛna o baara kɛ min ye Laginɛkaw fɛ olu ka ministre min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna ale ka kiiri o kun kan ka kɛ kunungo nka a bɔra dɔgɔkɔrɔ kun min na an bɛna olu ɲɛfɔ aw ye Tinisikaw ka Ngwara Dabaro kɔni ale minɛna ka bila kaso la sabula a ye jamanakuntigi an'u ka jamana o dɔgɔya k'o buruja bɔlɔlɔ siraw olu sanfɛ min ye nanzaralakaw fɛ sa ŋanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka championnat la sini ani sinikɛnɛ diɲɛ bɛɛ bɛna n'i sigi ka bɔlɔntan min la sa o bɛna kɛ Santiago Bernabeu la Real ale bɛna na Barça o bisimila min ye Fransikaw fɛ sana Marseille ale fana ni PSG bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ olu fana ka ŋanaw ta ye Arsenal ni Liverpool olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin dulati ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo min na sa an na tila ka olu da aw ka kunnafoni kuncɛ waati la k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka jani ale sugandili la yaasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan.
octobre kalo tile 16 tɛmɛnen conseil des ministres la a yirala sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka jamana wolomasiri tabaw ye olu dɔw ko ka olu kɛ généraux ye maa min ka jala bɛ bɛɛ ta ɲɛ bi o ye colonel Asimi ale kɛra général d'armée ye a dɔnfɛnmaa tɔ sa n'o ye Maliki Jaw ye ka taa se Ismaël Wage ma Moribo Kone ale ni Sadio Kamara olu kɛra général de corps d'armée ye général de division olu fana bɛ a ko la bi min ye waleya in ye ale kɛlen kɔfɛ sa ka jalaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen d'u ma ntɛnɛn n'o ye octobre kalo tile 21 ye waati min na maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina fɔ a la Moribo Kone bi sɔgɔmada in na ale ni Ismaël Wage olu kɔni ye pankuru ta k'u kunda Yorodi Sahel kan médaille ninnu n'o ye jala ninnu ye sa olu nana sira minnu fɛ u taara yira Buye la k'a bonya da a kɔrɔ ka dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye min ye Sheikh Hamala denkɛ ye ale kɔni ye dugawu k'u ye Mohamed Ould Cheikhna Hamala n'u b'a wele ko Buye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko u nana nin bonya min k'a ye k'o diyara ye kosɛbɛ a bɛ dugawu k'u ye a bɛ dugawu kɛ jamana ye u k'u jija u tun bɛ ka baaraw kɛ cogo min na kɔrɔlen kabini fanga firi kɛra u ka u jija o sira fɛ baara minnu kan ka kɛ tilennenya ladiriya kan u kana maabɔ maa la jamana ka hakɛ ye min ye ani jamanadenw ka hakɛ ye min ye o k'u taabolo ye cɛkɔrɔba kɔni ye bilasiraliw kurakuraw ye yaasa u bɛ se cogo min na ka jamanadenw ka danaya k'o sɔrɔlen t'u kan maa fila in fana y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi de y'u bila ka taa ko ka taa min ye jalakura ninnu o bonya da Buye ale kɔrɔ Ɲorokaw fɛ yen ani Ismaël Wage n'o ye général de corps d'armée an n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni Garabali maaw olu ka yɛlɛmaliko ye ale taara Garabali kɔnɔna na min ye Dral la Keba a ye min sɔrɔ a ye min kɛra ye an ka jɛ k'o lajɛ 120 n'o ye Ablaye Fofana ale ka jaw don. Vous allez creuser jusqu'à 150. On va creuser un autre à 150. Voilà. Mais celui-là, vous l'arrêtez à 100. Les deux vont... Non, celui-là, c'est déjà arrêté. C'est déjà arrêté, c'est équipé. Il y a assez d'eau là-bas. Il reste qu'à monter le château. Voilà, c'est ça. Et ça, c'était réservé pour les petits là, c'est ça qui va faire ça. Jamais été occupé. 150. Ok. Donc, Boli, ça va vous faire vous savez que vous savez attaquer les gens. Monsieur le maire, on a mis double blanc. Quand il faut 70 hectares de bambou. À 70 70 hectares. C'est pour l'État. Allez, voilà. Aïe, nous sommes blanc. Quand comment pourquoi il se passe que André pour les gens, est-ce que bon nous voulons refaire comme ça? Et beaucoup de Canadiens. Comment vous le faites? Voilà. Oui. C'est venu sur le balai comme un Mumbe disponible. Mumbe disponible là. Il faut quand même voir ce qu'on a fait. On a c'est quand même an y'a fɔ min na an ye dira dimension de système parce que don min an sigira urbanisme ministre tun bɛ yen urbanisme mɔgɔw yɛrɛ ye mission dɔ kɛra u nana yɔrɔ dɔ ko bɛna lajɛ fɛn fɛn donna an y'o de fɔ maintenant qu'on va labɛn yɔrɔ min bɛ sisan a tɛ se ka fɔ an y'a fɔ tan clairement an y'a fɔ jɔn ye an y'a fɔ voilà. Témoin B.O. Aoko JB, espace B, Bismillah. Afora ou pas fort? Afora. Aïe plein de aïe patientez. Plein de patientez. Nous là. Voilà. Quel est le
Ça fait graver mais c'est qu'à utiliser parce que faut pas mais nous confère parce que soit nous confortable on peut te graver là donc à c'est un peu mais tu veux dire quoi et le chauffeur de France merci. Il y a déjà l'eau maintenant. Awa, nin tun ye Dral visite ye gɛlɛya minnu bɛ Dral yɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na ka kɛɲɛ ni mɔgɔw yɛrɛ ka laɲiniw ye o de kɔni tun ye nin ye sa an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ ka waati gɛlɛya kɔlɔlɔ jateminɛw kɛ ni ale ka baara bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun alamisa o alamisa n'a bɛ f'o ma sa ko centre de coordination de gestion de crise n'o ye SECOGEC ye a nanzarakan na ale ye a ka jɛrɛ 12nan o kɛ kunungo alamisa ka kɛ ni sanjiko kibaruya ye nin kalo in tile 24 u y'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka ɲɛma n'o ye colonel Isa Raoul Dana Dabo ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiriw minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka cidenw fana bɛ yen ka taa fara maa falenw kan minnu bɛ baara kɛ sapeur pompier ani bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen na olu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan ye ko k'a daminɛ sa octobre kalo ale tile 14 na ka n'a bila tile 20 na u ye jateminɛ minnu kɛ ani bɛ se ka waleya minnu bɛ se ka kɛ u bolo bi ani laɲiniba minnu bɛ se ka kɛ yaasa ji u ye kɔlɔlɔ n'o ye sanji kɔlɔlɔ ye o bɛ se ka kunbɛn cogo min na sa u ka kumaw ye tali kɛ o de la ko samiya daminɛ ka na se octobre kalo tile 24 min ma kunungo min ye sanji ale yɛrɛ ye naliba min kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛnna 7 sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na sa o ye yɔrɔ 7 ale 3 ye fiɲɛ jugu mun cira sa n'o o ye kabanpɛrɛn ye o ye 8 ye fiɲɛ ale ni cɛncɛnmugu o kɔni ka wuli ɲɔgɔn fɛ sa k'o bɛnna 6 ma jɛrɛ in senfɛ fana o y'a yira k'a fɔ bi ko maa ba 67 461 bi guwaw la olu kɔni o guwaw kɔni bɛɛ lajɛlen cilen don sigiyɔrɔ fosi tɛ olu bolo maa ba 351 221 olu kɔni ka sow n'o ye maaninfinw ye so foyi tɛ olu bolo bi sigiyɔrɔ t'u la cɛ ba 90 345 o ye cɛw ye min ye musow ye olu ye ba 85 84 o ye denmisɛnninw ye a la min ye ba 43 320 o ye so ye so minnu n'olu firila so minnu bɛ yen n'u bɛ sɔn ka firi walima u jɛngɛnnen don u bɛ sɔn ka bin don nataw kɔnɔna na o ye so ba 48 55 ye u y'a yira sa k'a fɔ ɲɛgɛn mun bɛ yen n'o olu tiɲɛna o ye ba 18 347 ye min ye kɔlɔn ye kɔlɔn ba 5 448 o kɔlɔn o de tiɲɛna ko ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ ko k'a daminɛ octobre kalo ale tile 21 na sa ka taa sa tile 27 ma ko sanji kɔni k'o tɛna na nka ɲininen don maaw fɛ maa bɛ ba kangun fɛ u bɛ kɔbolow la walima jisigiyɔrɔ ninnu n'an ka jamana kɔnɔ olu k'u hakili t'u yɛrɛ la u ko waati min na sanji senna sumayalen don nin waati in na fana k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ olu ka se ka wulikajɔ kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la wulikajɔ minnu b'a to maa minnu bɛ yen n'olu ka sumanw bɛ yen u bɛ se k'olu bila yɔrɔ la cogo min na yɔrɔ min na n'olu bɛ se ka latanga ye ka ɲɛ kosɛbɛ minnu fana bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ k'u ka sumanw kɔni sera yanni tiɲɛni wɛrɛ ka taa don a la walima fɛn wɛrɛ ka kɛ u k'u jija ngu kɔni ye u sinsin min kan kosɛbɛ o ye maaninfinw k'u hakili to jidaw kɛrɛfɛlaw la o ko u k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ yaasa min ye nin waati laban ninnu na jamana ale bɛ se ka tanga cogo min na wa u y'a yira fana ko sanji bɛ se ka balakannaw kɛ o ɲuman ye min ye maa bɛ yen k'i ka suman selen don bi walima a kɛlen don yɔrɔ la ni yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se k'a lasago yɔrɔ min na ji t'a sɔrɔ yɔrɔ min k'o kɔni bɛ se ka kɛ nin waati ninnu kɔnɔna na yanni sanji wɛrɛ ka jigin an ka jamana kɔnɔ gendarmerie min bɛ Falajɛ yan ni bin kun kɛra ka
septembre kalo tile 16 ɲɛma fale a kɛra ale kɔnɔna na colonel Dawuda Fofana ale ni Ibrahim Traoré o ni ɲɔgɔn cɛ waleya in kɛra kunungo alamisa min ye sɔgɔmada tile waati la chef d'escadron Bala Kone ale tɔgɔla gendarmerie la falajɛkaw fɛ directeur général min bɛ gendarmerie kunna sa n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yirimatiri sabaw ka ɲɛmaabaw minnu bɛ lakana ko kunna an ka jamana kɔnɔ olu caman fana tun bɛ yen sɔrɔdasiw ka foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa directeur kunbɛko ɲuman kɛlen min ye directeur de la gendarmerie ye n'o ye général de brigade Tumani Kone ye ale kɔni ye bandiri minɛ sa k'a di Ibrahim Traoré ma Ibrahim Traoré n'o ye colonel Ibrahim Traoré sisan kɔni ale de bilara commandement o ɲɛmaya la école ani centre minnu bɛ gendarme olu tɔgɔla falajɛkaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ tali kɛ baara yɛrɛ kɛcogo la sabula gendarmew fɛ fana waatiw de bɛnnen don maaw ka ɲɛmaya kɛ yaasa falenfalenw bɛ se ka kɛ cogo min na directeur général kɔni y'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ gardiw fɛ maa minnu bɛ kɛnɛ in kan yen u k'u cɛsiri k'u jija sabula min ye gendarmerie école a kalankɛsow a sanayɛlɛ sow maa minnu bɛ n'u bɛ dɔ fara u ka dɔnniyaw ka waati ani brevet kow bɛɛ lajɛlen o bɛɛ de bɛ kɛ stagiaire dɔw fana bɛ to ka na kuma ni kuma maa minnu kan ka kalan kɛ yan'u ka bila ka taa u ka yɔrɔ kuraw la gendarmerie ale tɔgɔ la baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛla ni défilé mankan ye défilé min ni o fisayara kosɛbɛ denmisɛnw olu hakili ma kuma cɛ maa kura nalenw Menakakaw fɛ maître Soyata Fariga Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele maître Soyata an ka avocat belebeleba don an ka jamana kɔnɔ muso min don a cɛsirilen a timina ka di wa min ye faso kanu o b'a la jo sariyaw lafasali a y'o kɛ an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ caman yaasa sa maaw kana ɲinɛ a ka cɛkɔrɔba kɔ n'o ye ala ma hinɛna Farika Alassane Mayiga la ale kɔni taara a bɔdugu la sa n'o ye Menakakaw fɛ yen gouvernorat kɔnɔna kɔni fala jama tun bɛ yen sabula Elhaji Farika Alassane ale yɛrɛ baara caman kɛ Menaka kɔnɔna na a denmuso n'o ye maître Soyata Farika Mayiga ye a nana ko ale nana bɔ a ka duguladenw ye wa a tɛgɛlankolon na sabula yanni a ka se kɛnɛ ka ye ale yɛrɛ ye labɛnw kɛ yaasa sa kɛnɛ in yɛrɛ ka se ka yakubaya ka ɲɛ Andra Bukan préfet ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo académie maaw olu fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Sidi Kalil n'a ka maaw ye papa ka taa se min ye Farika Mayiga yɛrɛ ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma sa olu bɛɛ lajɛlen nana npogotigi saba minnu ye bɛɛ lajɛlen da 6e na olu ka donbolo kɛr'u ye minnu bɛ saba ɲuman minnu fana ye defu sɔrɔ donbolo kɛra olu ye fala u y'u tɛgɛ nɔ han 60 fɔlɔ 30 filanan 10 minnu kɛra sabanan ye école ta in na o man nɔgɔ dɛ o taara ka d'u ma min ye maître Soyata ye a ma da o ma koyi a ko fura filɛ nin ye fura min n'a bɛ taa 1,10 na ko k'o di Menakakaw ka dɔgɔtɔrɔso ma 100,000 a y'o ta k'o di musow ma k'olu k'u jija u ka bɛn kafo kɔnɔna na sa u ka fara ɲɔgɔn kan u ka bɔ farafarali ni ɲɔgɔn tilatilali la u ka baara kɛ baara min n'u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye i n'a fɔ nakɔ sɛnɛ walima feerefɛn wɛrɛw école in kɔnɔna na sifin minnu tun bɛ ani muso jɛkulu minnu tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fɔ ko nin ko min kɛlen filɛ nin ye ka musow fara ɲɔgɔn kan k'a ka kɛ bada ye u ka n'u kɔ don ɲɔgɔn na tuguni waati min na maître Soyata bɛ k'o kɛ sigida 2nan na Bamakɔ yan bonyamasegin tun bɛ ka kɛ ale yɛrɛ ye sigida denw fɛ min ye burudamɛw ni kɔrɔbɔrɔw ka taabolo la fala ye n'i ye ɲuman kɛ n'a sɔrɔ ɲuman don k'a bɔra dusukun na i b'i t'o la i fana bɛ kibaruya duman mɛn o y'olu ka taabolo ye maître Soyata min ye Mali tɔgɔ la farafinaka tɔn min bɛ yen n'o bɛ josariya baaraw kɛ a y'o baara kɛ Mali jamana ale tɔgɔ la min ye Union africaine na sariya musow ka lafasali o kɛlɛcɛ a ma min kɛ maître Soyata sololadonbaga min don farafina ani diɲɛ kɔnɔna na josariya kisaw kan musow ka dɛmɛlikow kan ale bɛ maaw la maa minnu n'olu dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ wa min ye avocat denmisɛnnin caman bɛ yen a y'olu bolo don koyi a ye caman dɛmɛ k'olu sinsin hali waati in na aw ka politiki nganaba dɔ bɛ yen n'o ye maître Demba Traoré ye o b'a ka cabinet na yɔrɔ o ti maa nin ye maître Soyata nin waati in na min ye Nations Unies ye ale ni Union africaine olu ka bɛn ni kɛlɛya ni yiriwali kuntalajan cɛncɛnfuga jamanaw la u y'a ta k'a bila o kɔnɔna na ko maa minnu ye maa mafalenw ye wa min ye maître Soyata ye maaw ko a na kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye AES ma koyi AES bɛ yɛrɛ ɲini na yaasa ka se ka yiriwali baaraw kɛ lakanako ni mara taabolo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na baara in bɛ kuncɛ tuma min sous-préfet ka bɔ Andra Bukan kaw fɛ yen a ko nin misali kan ka kɛ misali ɲuman ye min ye Menaka ka den bɛɛ lajɛlen bolo minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ
maître Soyata bɔra ka min kɛ nin fala ye ko bɛɛ lajɛlen ka k'i taabolo ye n'an bɔra yen an bɛ taa kebaw ka dugu la Kolokani maa tɛ taa Kayi ni ma tɛmɛ Kolokani fɛ koyi Kolokani kalanta hukumu kɔnɔna na sa sous-préfet n'o ye Mohamed Ould Yaya ye a n'a ka maa tɔw ka taa fara directeur d'académie kan n'o ye Ousmane Mayiga ye olu ye munumunu salo kɛ fala ye kalanso min bɛ Kolokani kɔnɔna na sa ka t'olu yɔrɔw lajɛ kalan bɛ se ka kɛ wa kalan tɛ se ka kɛ ji donnen don wa walima a ko bɛ cogo di u ye kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen munumunu k'u t'u bɛɛ lajɛlen lajɛ kilasiw bɛ cogo di direction bɛ cogo di yɔrɔw bɛ cogo di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kolokani kɔni ye ko ni Ala sɔnna ma ko kalanta bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min baara bɛ kuncɛ tuma min na sa école karamɔgɔw nana n'u ka laɲiniw ye a b'a ta anw wa u fana y'u ka laɲiniw kɛ o kalanta ko hukumu kɔnɔna na fana ministre min bɛ kalanko kunna min ye école karamɔgɔ ka lafasatɔn ye SNEC ale ni syndicat signataire de 15 octobre 2016 a n'olu bɛ kumana sabula kalanta ka se ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen sen ka y'a la furukufuruku ka ban u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min nin ye ɲɔgɔn ye filanan ye u y'a yira sa ko dɔgɔkun kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma ministre bɛna bɛɛ lajɛlen ta ni bila f'i ye sabula labɛn min kɛlen don o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ko novembre kalo tile 4 kalan kɔni ka ta wa fala ye k'a tɛ dan kalanda ma koyi ko kalan ka ta kalan ka kɛ wa min ye yoboyaba kana ye a la kalo 9 tɛna sɔrɔ kalo 8 min bɛna sɔrɔ u k'u jija o don n'o waatiw la sa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka ɲɛ minisiri kɔni ale ye o laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baaraw bɛ se ka timɛ cogo min na ka ɲɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko école karamɔgɔw tiɲɛ don u kɔni tun bɛ ka laɲini caman kɛ ko nka ko ɲɔgɔn ye fila in y'a to u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ musaka ko tɛ olu ye wa a tɔ fana ko u ni minisiri bɛna bɛnkan sɔrɔ o la yanni école ta cɛ kɔkan kibaruyaw la Burkinakaw ko k'olu ka jamana magistrat k'u fana bɛna faso danfani don han ni audience b'u bolo u bɛ fini fimanba min don nin ye ni a njarakilen no fala ye k'a wari ka ca a musaka ka ca Burkinakaw y'a jate minɛ sa k'a fɔ sariya foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ mun b'u kɔn ka u yɛrɛ ka fini dilan u yɛrɛ ye koyi u y'o de dilan faso danfani na wa k'a sɔngɔ ka nɔgɔn ni min bɛ bɔ kɔkan ka na ye siɲɛ 5 minisiri min bɛ u ka sariya ko kunna n'o ye Edaso Rodrigue Bayala ye ale ye nin kibaruya in di u ka télévision soba la n'o ye RTB ye a ko nin dɔrɔn tɛ koyi k'u bɛ ka fɛɛrɛ fana tigɛ jamana jɔyɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye professeur baw ye olu ka finiw Mali y'o kɛ o Mali professeur foyi tɛ min tɛ kɔbafini don olu ka toji u bɛ min don a bɛɛ lajɛlen ye gesedalaw bolo nɔ de u fana u b'an kɔ nin kelen la dɛ a tɔ tora an ka magistraw ye fala ye Laginɛkaw fɛ yen u ye kebasoba dɔ minɛ tuguni minisiri kɔrɔ n'o o ye u ka wolomasiri taba ka minisiri Alassane ka wagati n'o ye Alpha Condé ka wagati ye u y'a yira ko kamalen ko n'a ma kɔlɔsi san 5 kaso k'o bɛ k'a gɛn sabula min ye u ka jamana minisiriso ye o y'a yira k'a fɔ ko Guinée wari miliyari 5 k'a ye o kɔni dun gulaki min ye wari in bɛ bɛn sa CFA wari ale miliyɔn 352 buruburu 50 ma min ye Mohamed Diané ye Mohamed Diané kɔni nɔ minɛlen don k'a ye faso nafolo dun min ye ka musakaw cɛ ka t'u bila a ka so ko min ye fanga bin kɛlen fɛn minnu sɔrɔla Mohamed ka so k'a ka bɔ hakili ma koyi k'o de la sa jɛkulu min sigilen don Guinɛkaw fɛ yen ni sɔrɔdasiw y'o sigi sen kan sa ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ u ka kiiri minisiri ale kɔni ye a ɲini u fɛ sa ko yaasa baara ka se ka kɛ nka fala ye majɛ o yɛrɛ baara la sabula kiiri tun kan ka daminɛ kunungo nka min ye solonadonbagaw ye olu y'u funu k'u jɔ kaki k'olu yɛrɛ ɲɛma deli ka da Mohamed kan ni bi tɛ a minɛlen ni sisan cɛ a n'a ka hakɛ fɛn fɛn ka taa kasodenya la k'u y'a kɔmɔniya o bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko min filɛ juge bolo ye k'a kelen k'a kiiri juge ko k'u ka sabali k'u ka ɲɔgɔn faamu a ko juge ma a ka d'an ye koyi sabali in ka d'an ye kiiri tigɛli ka d'an ye sabu n'aw m'a dɔn k'a fɔ an ka maa min minɛlen filɛ bolo n'a jabajɛlen don aw bɛ ka musaka min yɛrɛ fɔ ni minisiri y'o suɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'o dɔrɔn de suɲɛ kaso yɛrɛ tɛ o a kan ka jɔ ka mugu ci a la parce que a ma foyi suɲɛ yɛrɛ juge y'u nɛgɛn u ko petu k'u ka kuma ɲɛbila min filɛ nin ye ko juge i b'a dɔn ni kiiri daminɛna ka ban juge ka kɛrɛfɛsigi ninnu b'u bɔ sɛbɛnni kan u ko k'u ka n'u bɔ sɛbɛnni kan dɛ ko n'u ma ɲɛ k'u b'u bɔ sɛbɛnni kan k'u k'a to k'olu bɛ t'u ka olu bɛ taa ɲɔgɔn ye ko kana o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye u nana u ye min fɔ
k'u ti don sale yɛrɛ kɔnɔ kiiritigɛ a bilara nin kalo tile 10 décembre kalo tile 18 ko yaasa min ye dossier ye avocat bɛ se ka kɔnɔko dɔn cogo min délibéré ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen na kɛ o kɛnɛ ka fala ye kiiri ale min sigira laginɛkaw ka ministre kɔrɔ min ye Côte d'Ivoire ye ale ni Turki y'u bolo di ɲɔgɔn ma u y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni ye bɛnkan signé bɛnkan min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka kow la Côte d'Ivoire i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Turkikaw ye olu bɛ labɛn belebele la a bɛ fɔ min ma sa ko Saha Expo Défense n'o ye Aerospace Exhibition 2024 ye Turki bɛ k'o min labɛn kɛ a bɛɛ fana bɛ fɛ k'i bolo fa k'a tongoyi farafinna jamana fɛn fɛn bɛ yen ni n'a bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo aw na bɛnkanw tɛgɛnɔ bila o de la sa u ni Côte d'Ivoirekaw kɔni y'o kɛ Côte d'Ivoirekaw ko k'olu tɛna na dan o ma koyi ni Turkiw ye minɛnw feer'u ma k'u b'u kalan k'u b'olu kalan Sénégalikaw fɛ yen min ye Amadou Ba ye n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ale yɛrɛ ni Diomaye Faye kun taara kalata la ale de kɛra filanan ye min ye mars kalo tɛmɛnen n'a ye fala ye a ko n'ala sɔnna a ma ko Sonko k'i labɛn dɛ ko Sonko bɔra ka kuma min fɔ jama la ko u ka débat kɛ k'ale labɛnnen don koyi k'a kana kɛ tɔnko ɲɛna ko siranɲɛ ou bien fɛn don dɛ ko daluya fɛn fɛn b'a bolo a k'u labɛn a bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ sisan kuma tɛ a bolo bɛ faso jamana nafolo la a bolo bɛ rapport b'a bolo dossier b'a bolo k'a bɛ ka fɛn fɛn fɔ k'ale y'o kɛ k'a k'a bɛɛ labɛn dɛ fala ye nin ye ɲɛma ani kɔma ka kɛlɛ de olu kun ka impôt baara Sonko kun bɛ baara k'ale bolo a ko sisan komi Sonko a yɛrɛ jamana livre ba b'a bolo a k'i jija dɛ débat in k'u y'a f'u ka kunnafoni jɛkulu filaw ye min ye premier ministre kɔrɔ ale ka cabinet communication ale ni Sonko ka communication maaw k'u ka bɛn baro in bɛ sigi min kan a bɛ kɛ jabarani min na a n'a ko bɛ kɛ cogo min ye Amadou Ba ye a ko k'a labɛnnen don kuma kama ka se ka ɲɛfɔli kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ yen keba min ye Josariya tigilamaw ye olu tun ye baara dɔ daminɛ sa k'a jira k'a fɔ ko jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u na kalan kɛ mɔgɔw kunna ko kalan b'a to maaw bɛ kisi nin waati in na dunko juguya ni yuruguyurugu ma faso ta ndarakili o bɛ se ka dabila cogo min ka baaraw kɛ ka ɲɛ o la sa u ka trésor kɔni ko ale ye wulikajɔ kɛ yaasa kalansen ninnu bɛ se ka sigi sen kan sabula nin waati laban in na a yira k'a fɔ ko nin jamana ninnu kɔnɔna fala ko maaw ɲɛ tɛ n'a ye wari ye u kelen dan b'a la faamɛ don ɲɛmaw ni wari wa fana ala farala an kan dɛ Tunisie olu ka avocat muso min bɛ yen n'o ye Sonia Dahani ale kɔni k'ale tun y'u ka jamanakuntigi ale tun y'o buruja k'o lajaba k'u to jamanakuntigi kalata la u ma kuma fɛ kalata bannen pewu u y'a wele ko komi yɛrɛ ye sɔrɔdonba ye i tɛna sa wa i ye kuma minnu fɔ i kana ni daluyaw ye wa e ye président de neni i y'a buruja i ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ma ko i kana ni daluyaw ye muso a ɲininkalen a ko ale ka nɛni ninnu ale ka kuma ninnu olu bɛ tali kɛ faso jɔli sira de fɛ u ko nɛni faso jɔli k'a kan bɛ jamanakuntigi de ma k'o tun bɛ yɛrɛ kofɔ la n'o ye cɛbɔya ye ko waati kɔni ko dɔw bɛ yɛlɛ de fɛnw bɛ bila u k'a ma ko ayi dɛ ko e min kan ka misali ɲuman di maaw ma ni nin ye e kɛcogo ko tuma tɔw b'a kɛ cogo di san 2 kaso u y'o di a ma a ka avocat o fana ko ale na weleli kɛ ko sabula k'u bɛ ka min fɔ nin ye ko ni ye muso ka kuma ninnu lamɛn ko nɛni tɛ wari dun kan bi fɔ avocat fɛ dɛ keba a ka cɛkɔrɔbanin wulila dɛ kabini u y'a tibi taba ka tarabaso ka andaraki ka a bunaki ka a kolongoto ka ti fɔ k'i bi n'a wulila k'i jɔ a ti dɔnna sisan dɛ Tinubu a fana y'a ka gouvernement maa 5 gɛn ko sisan ko fo gouvernement ka kɛ gouvernement ye min bɛ baara kɛ a ye remaniement kɛ ka 5 gɛn ka bɔ a la k'a b'a ɲini maakuraw fɛ keba ko compte rendu de bɛ yen sisan dɛ Nigeria olu ye remaniement kɛ premier ministre o tora a nɔ la min ye ministre 5 kɔni ye Tinubu ko a yafar'olu ma Front Libération de Mozambique n'o ye Frelimo ye parti min bɛ fanga la kabini san 49 keba k'olu ye kalata bɛɛ lajɛlen u ye se sɔrɔ a la Mozambiquekaw fɛ yen u dun y'a jira k'a fɔ ko fanga sinamatɔw ni Union Européenne ko olu bɔra k'a jira k'a fɔ ko namara kɛra a la Mozambique maaw ko k'olu de ta u ka jamana ye olu ka kalata jaabi tɛ Union Européenne ɲɛsira la a tɛ maa wɛrɛ ɲɛsira la
kalata jɛkulu min sigilen don ni bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma maa tɛ se k'a fɔ maa ma ko ma jɛn ni jaabi ye nka olu kɔni olu b'u ka fanga la bi u b'a la sini min ye lakɔlɔsibaw ye minnu ye jateminɛkɛbaw ye minnu ye fanga sinamatɔw ye min ka d'u da ye u bɛ se k'o fɔ nka min ye Frelimo maaw ye u ko k'olu ye se sɔrɔ wa fanga ko a bɛ to u bolo. Falaye e bɛ Tarzan dɔn wa? I ye Tarzan film mɛn? Tarzan film na min yɛrɛ bɛ kɛ Tarzan ye a tɔgɔ ye ko Ron Eli. Ron Eli cɛjan don san 1960 ale de ye Tarzan film a jabɔ ka sɔn ka kɛ Tarzan ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni septembre kalo tile 29 tɛmɛnen a kun y'a yira sa a yirala a denmusow fɛ ko min ye Ron Eli ye ko a kɔni ka banaw kɔni kun wulila fɛ ko denmuso in o min kun b'a kɛrɛfɛ sa k'a ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o de ye kibaruya di maaw ma ko a fatura k'a si to san 86 la min ye ni ɲɔgɔlɔnbɔla in ye maaba kun don dɛ mɛtiri 193 a jɔkundama ye o ye ko wa ko film in na k'a bɛ Tarzan fɛn kɛ cogo min ko wa ko a y'a kɛ ten koyi san 1966 ka na se san 1968 ma a ye ja in bɔli baara kɛ a ye kɔni denmusow n'a a limanaw bɛɛ lajɛlen waati min na a bɛ diɲɛ to k'olu b'a kɛrɛfɛ wa Tarzan film ko halisa a hakɛw a ja mana bɔli o bɔli kɛ min ye denbaya ye olu ta o bɛ a la sabula cɛkɔrɔba in a sɔnna film in ma koyi film in ja k'a kun ma nɔgɔn Falaye i ni waraw karilen ɲɔgɔn na a fɔra wara ye ko scénario sɛbɛnna k'a ka dan sira la de f'i yɛrɛ ka warakan mɛn o la sa dɛ u ko ko a ye waati dɔ de kɛ ani baganw bilalen don ɲɔgɔn kan k'u ka kow taa cogo dɔn ko sɔɔni yɛrɛ a kun kuma bɛna tila ale yɛrɛ la o donc u y'o de labɛn a ka sɔrɔ ka Tarzan in tourner tiɲɛ don fɛn dɔw b'a la olu ye montage ye nka ko tiɲɛ yɛrɛ la burusi kɔnɔnafin o fana kun don saw ni fɛn tɔw fana k'a kun kɛlen don ka labɛn k'o la min ye cɛkɔrɔba in ye sa ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 86 la tubabu don sisan an b'an ka ko kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye Real Barça Liverpool Arsenal Liverpool OM PSG Inter Juventus ko ninnu kɔni ye dɔgɔkun kuncɛ laban in farikolo ɲɛnajɛ la belebelebaw ye diɲɛ balɔntanabaw tɛ sa wa an t'a kɛ Europe balɔntanabaw ye sinon diɲɛ ka bon dɛ i bɛ taa sɔrɔ FC Sentontola ni Sengare bɛ jouer yɔrɔ la o fana y'olu fana ka derby ye Falaye Espagne kaw fɛ yen ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna na i sigi ka ndolatan min lajɛ k'a bɛ fɔ a ma ko Clasico in san o san ko a ndolatan in bɛ kɛ koyi Real de Madrid ale ni FC Barcelone k'ale bɔra ka tɛgɛba ci nin kɔsa in na Bayern de Munich ka bɔ Allemagne kaw fɛ olu ɲɛkɔrɔ k'u ye Bayern ta ngɔnɔ ma n'a ko a b'i firifiri k'u bɛ dɔ don ko ni Bayern yɛrɛ hakili latigɛra tuma min na k'a bɛ fɛ k'u b'a fɔ ko Harry Kane e ti tɛmɛ ya bi koyi k'u ye Bayern tuntan k'a nanta 4-1 min ye Barça ye k'ale fana ni a ka Vinicius Junior wa munne k'o fana bɛ ntilegu la nin waati in na ale ye cɛlu dasi ko 3 kɛ ndolatan in e ko k'a tɛna na kɛ Vinicius contre Yamal ye wa ninnu fila de ye ŋanaw ye minnu tɔgɔ bɛ fɛnw kan nɛgɛ kanɲɛ 19 Santiago Bernabeu ale tɔgɔla ndolati kɛnɛ na Santiago Bernabeu in ale de ye Real waritigiba min ka wari bɛɛ don Real la ale de tɔgɔ ye Santiago Bernabeu maa min don a fana tun bɛ nini kɛ Angleterre kaw fɛ yen tile sabanan hukumu kɔnɔna na sa Arsenal ale min bɛ sabanan yala championnat la ale ni maa min bɛ bɛɛ lajɛlen ten kan nin waati na n'o ye Liverpool ye olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye ko min ye ligue ye Premier League olu ka championnat k'a tɔgɔ de y'o ye k'o kɔnɔna na sa ko nin ndolati ko nin fana ye ndolatiba ye dɛ k'a bɛ jija kuma caman nka ko ni équipe mun ka ɲi san min k'o ti gagné wa ko anglais ballontan le football anglais est basé sur des erreurs de gardiens de but Falaye o kuma u ka gardien u bɛ mɔgɔw dusu kasi ya anglais ballontan belebeleba wɛrɛ min fana bɛ yen o ye Inter de Milan ale ni Juventus de Turin a bɛ fɔ Juve ma ko la vieille dame ko de bɛna na sa min ye Inter maaw
k'olu bisimila ko Italie fana k'o fana ye ndolati belebeleba ye fala ye Faransiikaw fɛ n'o ye Ligue 1 ye olu fana ka classique u b'a fɔ ma ko classique o bɛ yen PSG ale kɔni bɛ taama sa ka taa Marseille kaw fɛ yen o ndolati ko o fana bɛna na kɛ wa ko nin waati in na ko Marseille k'a kɛlen don k'i nigisi nagasa dɛ a fasa jalen don fana bɛ fɛ ka bɔ Europe la san wɛrɛ min ye PSG ye ko ale kɔni bɛ longolanga la a ti bin a ti jɔ nka ko min ye ale fana